kun sewara dɔɔni an ko an sewara parce que cour d'appel juge ko Etienne Fakaba ni bilali ka kan yani a ka kiriba dɔn kɛ u ye kiriba in yɛrɛ date fixé k'o kɛ le 11 novembre mais bon an y'an t'o la dɔrɔn décision bɔlen ka yira procureur général la procureur général ye appel kɛ pardon a ye pourvoi kɛ procureur général ye pourvoi kɛ or ale ka pourvoi sariya y'a o pouvoir d'a ma a ka pourvoi kɛ n'a ma jɛ ni kiri min ye a k'a fɔ k'a ma jɛ n'a ye wa nin kiri na n'a ko a ma jɛ n'a ye fana kiri tɛ waleya ko dossier ka taa cour suprême la cour suprême mɔgɔw ka a juger donc o de kɛra en tant que i ka kiri ma tigɛ juge k'a fɔ ko i nɔ minɛnen bɛ kɔ mun na i nɔ b'a la o kiri ka tigɛ ka ban i n'a fɔ kiri ka tigɛ cour d'appel la tant qu'o ma kɛ principe dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko présomption d'innocence o kɔrɔ ko i bɛ komi maa min ma foyi kɛ i bɛ komi maa min ma foyi kɛ fo kiri b'a dɔn cɛ fi kiri ka tigɛ ka ban jugement définitif ka rendu bon o n'a a taasira fɛ de an kun hakili la une fois que juge kɔni ko ani bilali ka kan bon procureur hali n'a ma bɛn procureur ma an ye min fɔ sisan n'o ye présomption d'innocence ye o kama procureur kun kan ka a to yen a ka k'a ka denbaya la même humainement parce que liberté provisoire les arguments qui ont prévalu c'est des arguments d'ordre humanitaire parce que a man kɛnɛ banabagatɔ a ba man kɛnɛ a denmisɛnnin fitininw b'a bolo à bas âge procès min lakodɔnnen don foyi t'a bolo ko kan a ka fɛn bɛɛ Mali la a tɛna boli n'a y'a wele don o don a bɛ na